Kuma dɔw la mɔgɔw bɛ fɛn dɔw filɛ, lahalaya dɔw ye, an bɛ jɛ olu la. Adamaden ni degelen don fɛn dɔ la, olu kɛli misiri kɔnɔ walasa ka misiri la ɲɛnamaya ni alabato, o tɛ kojugu ye. N'o dɔ ye ka to ka kangaliba ji kalaman dilan wali Nescafé k'a di seli kɛbagaw ma, ka se ka courage don u la, u ka jikalan min, ka to ka hadisaw fɔ, hadisa minnu bɛ courage don maaw la sufɛla jɔli la. Ninnu ye fɛn ye an kan ka minnu fara an bolo da k'an ka misiriw kɔnɔ. Kuma dɔ la, e yɛrɛ ɲɛna kangaliba bɔli fɛnba tɛ dɛ, mais kangaliba bɔli minni bɛ se ka dɔ la encourager ka bɔ so kɔnɔ ka na. Nkalon tɛ dɛ. O tɛ k'a fɔ k'a t'a ka so, a b'a ka so, mais k'an sigi ɲɔgɔn fɛ miniti 10, miniti 5 ɲɔgɔn na, an bɛ kangaliba bɔlini min ta k'a min ɲɔgɔn fɛ, o nisɔndiya n'o o ɲɛnajɛ, o bɛ se ka dɔ labɔ a ka so kɔnɔ ka na misiri la. Fɛnw don, fɛn minnu n'a bɛ kow la ɲɛnamaya, an kana farati u la, an kana farati u la. Hali ni maa min bɛ se ka gatonin dilan ka na n'a ye misiri kɔnɔ, ka to ka kangaliba ni gato min, o gato fana bɛ se ka maa dɔ lasama ka na. Ninnu bɛɛ ye kow ye, fɛnbaw tɛ, mais adamaden ni bɛ se ka nɔrɔ a la. O kɔrɔ tɛ k'a ɲɔgɔnna t'a ka so. Kow ɲɛnamayali kɛcogoya don, an b'an jija, an b'olu fara an ka baaraw kan. N'o bɔra yen, almusabaqatu waljiddiya, ka ɲɔgɔn kɔn sunkalo baaraw la ani cɛsiriw la sunkalo kɔnɔ. Fɛn fɛn bɛ se ka courage don maaw la, waritigiw ka dumuni ɲumanw dilan ka na n'a ye misiri kɔnɔ, maaw k'u sun tigɛ a la, o ye fɛnba ye, fɛn min ni a tɛ tɔ to nafolo yiriwalen n'a barika la. Tagama senfɛ, n ye jamana dɔ ye, Ala kɛlen don ka hɛrɛba kɛ Ɛndu ye, n'o ye Mozambique ye. Sunkalo bɛ daminɛ fo k'a ban, misiriw de b'u bolo. Misiri ninnu sous-sol la, i bɛ diɲɛ dumuni duman nasugu ni minfɛn ni yiriden fɛn fɛn dɔn. Misiri sous-sol bɛ se ka kɛ nin ye sisan, o bɛ se ka nin kɛrɛ in fa dumuni na. A bilalen de don k'a fɔ k'i ye sunbagatɔ ye, silamɛ o tɛ dɛ, silamɛ fara kafiri kan, fo ni mɔgɔ min sen ma se k'i ladon misiri kɔnɔ. Mɔgɔ minnu tɛ silamɛ, i b'a ye u bɛna don misiri kɔnɔ, u yɛrɛ b'u ka assiette ta. I b'i ka assiette ta, i bɛ taa, i b'i servi, i bɛ dumuni kɛ, i bɛ ji min. N'a y'i diya, n'i tilala, i bɛ seli. N'a y'i diya, i bɛ taa. U ka o baara kosɔn, a ye Mozambique min don silamɛya la, maa t'a dɔn. Mozambique, o b'o kɛ san o san, ni sunkalo daminɛ fo ka taa ban. I tɛ se ka hali dumuni min dun i ka so, i bɛ n'a de dun yen. Fɛn fɛn ka di i ye, fi sabilillah, i t'a kɛbaga fɛnɛ dɔn. Waritigiw de bɛ yen minnu bɛ misiriw ta k'a fɔ a ka misiri ɲini, a kan'a di mɔgɔ ma dɛ, n b'a ta en charge, n b'a ɲini aw fɛ Ala kama, aw kan'a di mɔgɔ ma. U bɛ na k'a fɔ misiritigiw de ye: a ka misiri, k'a ta sunkalo daminɛ f'a laban, a b'a kɛ Ala kama, a kan'a di mɔgɔ ma, dumuniko n bɛ jɔ n'a ye fo ka taa sunkalo ban. Awa, Mozambique misiri bɛɛ bɛ ten, kelen tɛ dɛ, a bɛɛ de bɛ ten. N'i taara ka bɔ dugu la ka taa dugu la, an bɔra capitale la ka taa dugu dɔ la, Maputo ka taa Ɲanban, a bɛ kilomɛtiri 100 ni kɔw de bɔ, mais dugu si tɛ sirada la n'i nana n'i t'a sɔrɔ u ye misiri jɔ k'a bila sirada la. Alimami b'a kɔnɔ, seliwelela b'a kɔnɔ. Waritigi dɔ de y'o kɛ, ale de bɛ alimami sara, a bɛ seliwelela sara. Foyi tɛ e voyageur ma. Ni seli wagati y'i sɔrɔ dɔrɔn, i bɛna don, i b'i ka seliji ta, i bɛ seli, i bɛ taa, fi sabilillah. Mais Mozambique tɛ dɛ, Inde don. Ala ye Mozambique nafolo bɛɛ kalifa olu de la, a fɛn bɛɛ b'u bolo, parce que Ala ye min fɔ: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Parce que Ala ye layidu de ta. K'a fɔ n ye nin jamana den ye, n tɛ nin jamana den ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, hali ni o jamanaden t'i ye, n'i Ala ka diinɛ jɔ, Ala bɛ yen jamana d'i ma. Parce que dugukolo layidu talen don maa minnu ye, Ala ko innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. A ko dugukolo, ale Ala de ta don, ale bɛ dugukolo in tigiya di mɔgɔw ma minnu y'ale ka jɔn ɲumanw ye. Ala kɛlen don ka laban ko laban cogo ɲuman hɛrɛ, Ala kɛlen don ka layidu ta Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw de. N'i bɛ siran Ala ɲɛ, kana siran. Donc an fana ka misiriw la, nafolo bɛ mɔgɔ minnu kun, sunkalo ye tɔnɔbɔ wagati ye. Nafolo bɛ mɔgɔ minnu kun, a ye jɔ ni misiriw sunakari ye. A ka o sunakari, maa kelen kelen fɛn fɛn bɛna sun tigɛ misiri kɔnɔ, o bɛɛ baraji bɛ e ye. I y'i ta sɔrɔ. Mɔgɔ 200 bɛna sun tigɛ misiri kɔnɔ don o don, e bɛ baraji joli sɔrɔ? Sun 201. Ni mun ye? I ka nafolo. Fɛn minnu don, mɔgɔ t'a baraji da dɔn, mɛ Ala bɛ fɛn di mɔgɔ ma, kana sɔn i k'i yɛrɛ jɛ. N'i y'o économie, n'i ma sɔn k'u bɔ a dɔ la, nin ye ka sunkalo laban, i bɛna sa, i b'a to tiɲɛ ta denw bolo. I bɛ taa k'a to, n'i taara k'a to, olu bɛ kɔrɔtɔ de o tilali la. Olu tɛ kɔrɔtɔ sarakati bɔli la, parce que e yɛrɛ m'a bɔ. Ne yɛrɛ ma sarakati min bɔ, jɔnni b'a bɔ? Donc hinɛ i yɛrɛ la yanni i ka hinɛbaga ɲini, i t'a sɔrɔ. I hakili to i yɛrɛ la yanni i ka hakili jiginbaga ɲini ka sɔrɔ, i t'a sɔrɔ. Ne yɛrɛ hakili ma to i yɛrɛ la, e yɛrɛ ma sɔn ka hinɛ i yɛrɛ la, ko économie, économie, i sara k'a to, i bɛna jɔnni jalaki? O la, an k'an hakili to an yɛrɛ la.